Aw ni yakuma. Nanaye bɛ to ka bɔ kuma caman. Nanaye bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ yen nɔ, an t'a dɔn an bɛ min k'a la. An bɛ se k'a kɛ sirop de menthe ye. Sirop de menthe ka di fɛn caman na. Sirop de menthe, n'an b'a dilan, an mago bɛ jɔ nanaye yɛrɛ la. I bɛ nanaye ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Bi ta in na, ne bɛna kɛ épicé-ma ye. Bɛnɛfunti talen don an fɛ, cardamome talen don an fɛ, ani anis étoilé. N'a sɔrɔla ko gingembre ka di, i bɛ se k'o k'a la. An ka daa sigilen ta kan, an bɛna ji litiri 1 k'an ka daa kɔnɔna na. O kɔfɛ, an bɛ sukaro kilo 1 k'an ka daa kɔnɔna na. I bɛ sukaro ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. N'a y'i ja, i bɛ se k'a caya ka tɛmɛ nin kan. O baara ɲɛnabɔlen an fɛ, an bɛna épice k'a la. Bɛnɛfunti kuyɛriba ɲɛ 1, anis étoilé den 2, cardamome, o bɛ komi i n'a fɔ den 8 bɔɲɔgɔnko. I bɛ épice ko in jateminɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An b'a ni épice don ɲɔgɔn na miniti damadɔ. O kɔfɛ, an ka menthe, n'o ye nanaye ye, o kolen jɛlen pasi an fɛ, an bɛn'o fara a kan. I b'a ko k'a jɛ pasi dɛ, sabula gɔngɔn bɛ to ka kɛ nanaye ninnu yɛrɛ la. An bɛ barama bugu a da la, nka n'a ko k'a bɛ wuli dɔrɔn, an bɛ barama ta ka bɔ a da la, sabula kuma dɔw la a b'a fɔ k'a bɛ fugufugu ka bɔn. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ne ka da in fana tɛ bɛrɛ ye. Aw ɲɛ b'a la fana, a ye wuguli dabɔ dɛ. Nin d'a kulɛri yɛlɛmalen ya, n'o ye an ka ji de kulɛri yɛlɛmana. Nin waati kɔni selen na, an bɛna barama da jɛngɛ a da la dɛ, ɲani a b'a fɔ k'a bɛ fugufugu ka bɔn. A yɛrɛ ye kɔlili dabɔ sa. N'i ye fitinin ta, a bɛ sin ka nɔrɔ i tɛgɛ la ten dɔ. Nin waati min selen filɛ nin ye, ne ni maanaw, komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogoya min na, nin funu cogo ka yɛlɛ sanfɛla la ani kɔrɔlen ta tɛ kelen ye. O kɔrɔ ko k'a sera. An b'a jigi k'a bila a ka suma. N'a y'i diya, i bɛ se k'a si a la waasa a kasa ka kolokolo ji in na kosɛbɛ. Nka ne ta sumana dɔrɔn, ne bɛna n ta sɛnsɛn. A sɛnsɛnnen ɲuman, an b'a kɛ buteli dɔ kɔnɔna na, walima n'a sɔrɔla butɔn dɔ kolen jɛlen don i bolo kɛrɛfɛla la, i bɛ se k'a yɛlɛma o kɔnɔna na. A bɛ se ka mara an bolo kɔrɔla la fo kalo 2 bɔɲɔgɔnko, a tɛ tiɲɛ foyi n'a kelen. N'a y'i diya, i b'a don firigo kɔnɔna na, nka n'a m'i diya yɛrɛ, i bɛ se k'a bila kɛnɛmana na. Ale de ni fɛn bɛɛ ka di ne ni maanaw. Jimanfɛn fasugu bɛɛ, n'i y'a ni dɔɔni k'a la dɔrɔn, a b'a sankɔrɔta. Dabilenni de kɛlen filɛ nin ne ta la. Aw bisimila.